نيكو قالوا برامبا فوكر جانا نسر وكسبنا كنا منازل أنتم في دلال مبينا أي كلام كرامو سب سالا ورابو ماسنا يكو ما يفهم يري باورا أني كم ورا أني بورا تموت أني قاو نده فسان هذا رأي ما جو أرادا direct وده فلاني أرادا كنا منتي ندو أكادو وده مدومو مغفرة بنايا وهراي سامبي سبام بفرا فريا أدرامبيدو يا فوليكي مغوا كوسبه أميدو كوسبه ليجانا نبنا منا إجو نيجا فتاو جولين دا أراندا من مسو أميدو كوسبه نمينه هو تايجا تشيلا بس كان فناي غردي كوري فادونا كاسرا مانينا تينيكو إما يورو كاسوننا أسامبلي عربية نندو غردي بيا بيبا كلامنا بيا niye galon dane ga anterige bisuje la hara wogaja tiyatiki wallahi atimalo ako kese file mini ndama ka usula ndama ka bola nega dama ka 70 ka gogorodi nande beya bola nega ka chadoni mina ko kumana murabe na nantina kuma chaya ako kun wari beya ako kun asini wari beya numge usula file tabarikala Denfla, que c'est denfla, il y a quatre donnes. Nani mo min jera ka fraya fera ka chani mo bisaba abechira nimi madola mi a cigarette mi kam go trompe ku ga wari mine nu mo ma nyoshini uti fila yawo la oje la mo joli me mo ga ko bise ka wari dila e ka wari dila mun ti fasojo e be quartier minal courante mun ti courant bilay ko bise ka wari dila danga safuna bise ka foi dila me maratodo ay dero arama day washingini lefle wallahi ni million bo ka irane ni million ye ni sanu de ni sanu soro ni ero de ni ero soro bo ni na horaya ne wollo de kono bonnati na bonga horaya kono maki bolo ka dormatana ka sani ki bola maka watana aydra aka yirifla allahumma salli ala muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallam be ala foka kira foka mfa foka mbafo abdullah day aminata day ani so ma ni wula na jari ala to bi fo na ma jari ala to bi fo aydra ni ala to fo do e fo ba kada e danga to ni sara jone bi shudo ha e bi batanu minge ngo silama de ba furusiri to min bilango almamude ya wele misiri kono aba ka du kono e ko chokoji meni ala to fo iba ya fo do ba kada nteriga ma ba koy aba no na awda taw no yirifle ni mi ya soro bi mina kuma do fo ya kani toro ne fulani e puis ne be sampi sabani worodla ne mata yoro jan folo ne ko ne muso kelenta ka den shegin soro bo mo ya ne kumbelu wasila me bi ne teli wasila bo mi fo ne kumi bonse na irima jo fo ya abana mobili dire na ma moto dire na ma dugukolo dire na ma ba bana teriga menene ko ngone tikele ma ko ngata mo ka portu dakar sa so ran ne kaso ga ala ka ukishika sa jugutora ma me chota ya kaso ere ya kuma ifam wa ghayri fulani ne ba fu allahumma salli ala muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim tasliman ne mana di mo wala ni danga bi ko ala ka danga boy ko fulana do de me danga den garsiga ka boni do den tay aka na toro do islame me wari min be kirjan bola te islama kay bolo aka na fana toro teriga ala yidda chugo yi garsiga me tisani madum an bo kuma me meche tala de wuli ka jo ni ma wuli ka jo idalen yoro kelena na fo 7 million ba garsiga ba sora shi yoro la me arama de ni ma wuli ka jo garsiga ti soro yire me flani min biseli min tiseli kulu sanfe yiri de do ya famwa fendo be bogado ba dila ba fo ko tongu o yiri fana de do me yiri ara to e we changara de cheba sora musa ba sora ni ya nyimire ka hamina ngoya wada rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa qina azabad dunya alaka binu ga ka shini no ga ka jeno ga ka lahara no ga me ema je sora bita mun sora lahara ngana nyagon torape ni sara fanta na bi do janam kono direct akana da silama ma de ay sigi ka nyagon fele na fo tele ko ma ni warti bol ali muso be bayla kam no ora lay do na janam kono ay flega galon do bidaya munu ya kana ay bola korata wala mbi musulanda ma fana musulay fana den tani kelele me kuma galen bala
n'a binne duguma i bɛ jako jama in bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ 15 de b'a sɔrɔ a tɔ bɛɛ bɛ perdu yan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ka da min kan ye kuma fɔ kuma in barika b'a la a dɔnna kɔnɔ dɔw de a b'a bɔla kɔrɔta barikatigi da b'a sɔrɔ dangaden kana sɔrɔ dɛ barikatigi ta y'a ka diɲɛ in terikɛ hali ni dɔrɔmɛ t'i bolo i bɛ waritigi ju tigɛ i ma ye waritigi bɛ n'a ta muso bɔbɔrɔ la a b'a ka wari minɛ a t'a sɔrɔ bon ni wari banna muso mɔgɔ t'i la ne ba o ka yafa dɛ ni min ma cɛ sɔrɔ ni ye cɛ sɔrɔ a minɛ ka ɲɛ mais ni ko fɔ cɛ ka 1000 d'i ma ni 1000 tɛ don min na ɲɛfɛla tɛ sɔrɔ o hɛrɛ ye وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءتهم البينة على مغو دا يبي فراتي كونو او غيرين فلا مغو تاندورو ati fere keme fla ati fere keme saba ati fere keme nana ati fere keme duru pomba wusulan di mani bi bo fere ka sugu bija darama muga ma folo duwode